nafolo a bɛ ɲini a bɛ sɔrɔ wa i mana fɛn o fɛn sɔrɔ fana orojo dɔɔnin de dɔ koyi parce que i mana sɔrɔ cogo o cogo i jɔnnen don a la mais mɔgɔw k'u hakili to koli la parce que maa caman yɛrɛ bɛ yen n'i ka kegu yɛrɛ bɛ girin nafolo ko yɛrɛ nɔfɛ kosɛbɛ a ka di koyi mais i ko fɔlɔ parce que o de bi kogo gɛlɛnw kari ka bɔ koli a de ye tiɲɛ ye dɛ orojo kuma dɔ la n bɛna nafolo ko baara kɛ dɔrɔn k'a baara fɛn ta k'a dun walima ka mun farikolo yɛrɛ mɔgɔ bɛ koli min na a m'o sɔrɔ o tuma i b'a ni ko kɛra i b'a dɔn kuma dɔw bɛ nafolo ko baara k'a bɛ taa bali ka jɔ o tuma adamaden mɔgɔ bɛ koli yɛrɛ de la koli bɛ yen adamaden mɔgɔ bɛ koli de la orojo parce que an bɛ don min na komi bi ɲɛjugu dajugu ko de cayara an fana si man ɲi tuguni an bɛɛ de bɛ jurumu kɔnɔ filɛli mɛnifɛnw kumataw surtout téléphone ala ko fɛn min man ɲi dɔrɔn an b'a la k'o dɔrɔn an ɲaamin bɛ o dɔrɔn de cɛ la o tuma kuma lasurunya kama mɔgɔw k'a ɲini ka ko a kun tɛ na ko kun tɛ fɛ koyi i ko dɔrɔn ni jiri ɲuman don ni ala tɔgɔ don adamaden koli orojo koli de bɛ fɛn se maa ma orojo koli ka di koli ye tiɲɛ dɛ orojo ale de bɛ porte bɛɛ yɛlɛ fɛn o fɛn n'a ka gɛlɛ orojo ɲɛnamaya kɔnɔ ko ɲinini t'a sɔrɔ koli de b'a to i bɛ t'i tɛgɛ d'a bɛɛ kan k'a fɔ k'a filɛ nin ye mais n'a fɔra koli dɔ b'a miiri dɔrɔn n ye n ko tile 3 dɔrɔn n kora semaine non koli mɔgɔ bɛ waati bɛɛ i k'a kurakuraya mais i ye daga dɔ labɛn ne ye koko 7 n bɛ hakɛto ɲini fɛ ayi sisan ayi n ka kuma tigɛ o ne mago bɛ min na n bɛna ne sisan ni koli bi kɛ bɛɛ n'i ka sira de don ne ye fɛn dɔ e ka daga in ne ye fɛn dɔ de n bɛna bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko sa dogolen k'a bɛ kɛ cogo di o tuma fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye ne ni e cɛ gindo ye ka na olu fɔ antenne kan minnu mana ye dɔrɔn parce que mɔgɔ ye dɔ kɛ nin bɛɛ la i bɛ se ka nin kɛmɛ sɔrɔ réseau kan o tuma maa k'a ɲini ka bɔ ko dɔw kɔnɔ ni ɲɛw ye min ye dɔrɔn ɲɛw yɛrɛ bɛ o faamu parce que o daga min kɔrɔ sura ne ni e dɔrɔn de b'o dɔn wajibi tɛ maa wɛrɛ k'o mɛn tulo la o man ka kɛ o n bɛna i b'a fɔ dɔrɔn kola minnu bɛ yen minnu bɛ se ka jɔn wasa mais e k'i ta to yen ne ka n ta to yen voilà an karamɔgɔ i ka kolan dɔ bɛ yen a bɛ koko 7 su kelen koko 7 in n'i y'a kɛ n'i y'i ko siɲɛ fɔlɔ la n'i y'i jɔ seconde damadɔ fiɲɛ bɛ bɔ côté 4 bɛɛ fɛ k'i gosi kosɛbɛ i bɛ ja ni jara dɔrɔn i b'a ye o waati la fiɲɛ bɛ jɔ bon m'i ka kuma tigɛ réseau kuma tɛ yɔrɔ n dɔgɔnin min filɛ nin min b'a la ka film nin bɛ n dɔn kojugu TV fa de ko bɛɛ bɛ nin bolo m'a f'i ye nin bɛ se ka kuma ne kɔfɛ parce que a b'a dɔn ne filɛ parce que ne yɛrɛ de ye mɔgɔ dɔ ye orojo ne b'a dɔn k'a fɔ an bɛ bɔ yan kelen bon ne yɛrɛ dancogoya kana ne filɛ adamadenya bɛ na mɛ ne dusu tɛ sɔn mun na n di fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ la n di fɛ maa k'a kɛ n na ne bɛ siran hali dɔɔni yɛrɛ ɲɛ kuma dɔw bɛ yen k'a fɔ maa tɛ kun ne fɛ o de kama ne ka ko bɛɛ jɛlen don o de kama n bɛ min f'i ye téléphone na n'an ka bɛ diɲɛ ko o ko kɛ n b'a bɛɛ kɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min n tɛ kuma dɔ fɔ antenne kan kɔfɛ n'an nana ɲɔgɔn sɔrɔ ka ko wɛrɛ ne tɛ se o la parce que n bɛ n yɛrɛ cogoya dɔn i y'o kola min fɔ o tɛ kɛ bɛɛ ye o ayi koli min bɛ kɛ su kelen siɲɛ 7 o bɛ se ka kɛ dɔ ye a b'o nafa mais dɔ ni a man kan o de kama toujours ne b'a f'i ye koli sira ninnu fan o fan n'an bɛna don o da fɛ ne yɛrɛ de bɛ fɛ n ka ko parce que karamɔgɔkɛ ko in bɛɛ ye n ye min fɔ dɔrɔn ko in bɛɛ ye dɔrɔn ɲɛnamaya kɔnɔ n kana malo n kana siri maa la n ka se n yɛrɛ kɔrɔ
ma minu binu muradu fo nga se ka dila ɲɛnamaya bɛɛ ye nin de yo nta hali ni ye étage 100 jɔ ɲɔgɔn sanfɛ o étage 100 i bɛ si sokuru kelen pewu de kɔnɔ hali o sokuru kelen fana bɛɛ tɛ i b'i den yɔrɔ partini dɔ dɔrɔn i kelen tɛ so kelen yɛrɛ bɛɛ fa ko bɛ ten n'i ye mobili 100 san ni yɛrɛ kɔni bɛn'a boli don min ko n yɛrɛ de bɛ fɛ ka mobili boli 100 in bɛɛ i kelen tɛna se ka i bɛ kelen de boli fo ni maa dɔw bila ka dɔ ta i nɔfɛ ka yɛlɛ mais i kelen bɛ don kelen dɔrɔn de kɔnɔ o kelen fana i tɛna a bɛɛ fa o tuma ɲɛnamaya in bɛɛ ye dɔrɔn parce que Seydina Ali ko tɛ fandaya k'a sɔnyana dɔɔni a ka kɛ kafiri walima a ka maa kafiriya o de kama ko Ala bɛ fɛn bɛɛ di a jugu ma fo limaniya limaniya ma nɔgɔ dɛ hali bi maa caman limaniya bɛ na a ma chauffe de koyi limaniya bɛ na ɲɔgɔn na limaniya o bɛɛ ye a dan bɛ hakɛ de la n'i m'a dun sɔgɔma i b'a dun tilefɛ mais n'a taara se i bɛ tile 3 tile 4 da tɛ sigi musow bɛ kasi la u bɛ dajukɔrɔ kuma na denmisɛnninw b'a la ka kasi u bɛ boli ka na ba a ma dumuni kɛ i b'o la jurumantigiw jɔn bɛ côté dɔ fɛ n'ala ma far'i kɛ limaniya an b'a fɔ mais a ma se dɛ i b'a sɔrɔ i lajarabira dɔɔni i ma daraka dun i ye nin sufɛ cɛ fɛn dɔ bɛ bɛn i ka jɔ kɔnɔ n tɛ limaniya Ala t'a da jugu Ala bɛ fɛn bɛɛ da jugu ma fo limaniya n'i y'o de sɔrɔ o ka di sanu ye o ka di wari ye parce que fɛn min ka di ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ kan a sanu n'a jama o de ye jɔn yɛrɛ k'i ma dɔn n'i ye Ala dɔn ka ban i ye Ala sɔrɔ ka ban i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ adamadenw fa bɛ wuli o la yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ i hakili sigilen don mɔgɔw bɛ pan yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ i kɔni i hakili sigilen don o tuma koli kuntan ne bɛ fɛ ka ko kuntan tɛ fɛ ka ko dɔ wɛrɛ la dɛ dajugu ni ɲɛjugu ni adamadenw ka kɛta juguma kuntan ne bɛ fɛ ka bɔ o bɛɛ kɔnɔ Ala ka sebaya kɔnɔ n bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ ye ka ɲɛ daw yɛlɛ n ye o tuma n'o bɛ kɛ dɔrɔn o n'a sira de don a tɛ fɔ dɔrɔn mɔgɔ b'o la dɔrɔn nasi dɔ bɛ girin ka ta ka d'i ma non f'i tɔgɔ ka ta k'i ba tɔgɔ ta k'a lajɛ kolaw yɛrɛ la e ni jumɛn bɛ taa i kan ka ko waati jumɛn kɔnɔ ne bɛ se ka dayɛlɛli sɔrɔ o sira bɛ sɔrɔ ka don i kɔnɔ n tɛ usazu koli ye tiɲɛ ye dɛ koli ye tiɲɛ ye dɛ o de kama n'i sɔ minɛ koli la i ye koli nafa dɔn k'a jɛ dɔn kuma na ni mɔgɔw b'a la ka nasi ko lagosi o waati e b'a la ka yɛlɛ hali n'i ma kuma parce que fɛn bɛɛ tɛ kuma ye fɛn bɛɛ tɛ kuma ye daden ka kusa waati dɔw kuma ye o tuma koli n'i ye koli jɛ sɔrɔ i ye nafolo sɔrɔ i ye tɔgɔ sɔrɔ i ye manje sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ koli de bɛ nin bɛɛ se maa ma o tuma mɔgɔw kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ inshallah a diyara an ye k'a fɔ aw ɲɛna n'aw mako bɛ kibaruya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira minnu filɛ écran duguma a b'o wele o ye Cheikh Mahamadu Kunta Fayida Kunta ka nɛgɛjuru sira ye wa an bɛna jamukan fana ɲɔngiri o yɔrɔ la ka folikan laban di an karamɔgɔ ma an bɛ jamukan datugu ni min ye jamukan min bɛ da o kan ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma Cheikh Mahamadu Kunta Fayida Kunta an n'a bɛna baro kɛ ka masala kɛ a ka dɔnni lahalaya wɛrɛw kan ka jira aw la en tant que aw de bɛ yen ka émission ninnu lamɛn k'u aimer k'u partager walasa a ka kolonkolon ka yɔrɔ caman sɔrɔ an fana tɛ sɛgɛn an tɛ décourager an ni Fayida Kunta ka baro ɲɔgɔnya la an karamɔgɔ jamukan bɛna se a kuncɛyɔrɔ la folikan laban ɲɛ i bolo k'a fɔ ani ladi bon an bɛ folikan laban min fɔ dɔrɔn Rojo o de an bɛ lahiru zaman de la an k'an jija ka Ala wele an k'an jija ka Ala wele an k'an jija ka an sɔbɔ Ala kota ko an ka dɔ b'u la parce que san o san ni san yɛlɛmana ni san kura yɛlɛmana i kan ka mun kɛ min ye ne sɔrɔ san tɛmɛnen n'o ye Ala sɔsɔ Ala tɛnɛmana mununu kalo ɲaaminu Ala sɔnna dɔw ma san kura ye mais ne y'a ye dɛ ne kan ka mun kɛ parce que Ala y'i lajɛ k'a d'i ma minnu fatura yanni san kura ka se i t'u ni foyi cɛ o tuma an k'an jija ka Ala wele an k'an jija k'an cɛsiri ka dɔ bɔ Ala kota la Ala ka bɔ kota ma an ka Ala wele an ka dɔ bɔ Ala kota la n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an na tile fila ye ti yɛlɛma dɛ an ka dɔ bɔ Ala kota cayara kojugu kini ni numa an ka dɔ bɔ Ala kota la ka d'a kan tulo kunnanden o bɛ ladili ma cɛ dɔ nana ne fɛ Abidjan
ako kunta ni togo me mana warko la mana sanu ko jogo jugo be na mandi nani ka ala de wele ba bla chogodi abi kuma ma be abja madro me mena bla kadaka ay jongo ala fo dobe jogo jugo bala ni ya fa bi dimi ma ko muso sabade bale bulu me nyana maya kono biya bi sam gombo aleti dondo ka fukale dar nalen wala muso de mada samwa ma muso sababa bulu wala re adon femba le la mandale ma balila o yoro o demen kadi ma min joro jogo jugo ben mi fa ka furaka adi ma mason jogo jugo yama wotma anga segi anko ami fa alaka min kanye de anga ke alay folo e ma isisa o min mi tiktok konya don kosobe ni mafili ni manyina o be kan ka tiktok ko famu ni ye fedo laje photo wala ma donglu yoro kofe ere turbe ni bi faka sigi ka korolema o ta kono ba o mi otey ne dona o yoro la e temena korolemi no ka bina bejiri la o ngoni mbedi anyere de balaka juge mayere wajibe anyere ka kosara masafolo wode bajiri la ka fa ni fatura e yere ko minunke e hakli bi mina e hakli ti mina e yi tugu kaminke mi tugu kaminke ngwala de hakli dama ye fem la je telephone na ay wati ke bitlaka sigin no godi mafi bitlaka o fen koro be tuguni ayorotewa o chuga kile de ko kuke nakira kuma abina ka kuma kalonda me elo bi make o e manje be ka jote yere ba ka fo neyninge o kore adama de ka adam ne tenje fi singoni kamera de bambela e bi nye ko kuke e ni mogodo e kelendo o de ma de ka ala yasranya e ala yasranya min bisra ala nya ala kiri shunda borom ngama e furum so bi bolo e ko ishuna mati ka sokono e sago balo dumini fano chulo suka do sokono ma jolo jolo be membe do sokono bu kono fa kosabe o betlaka bo nyakumune manga bi chirum so la ko shu ne do ni mo jabi to ba na sungolo sera ha ka sura ma dogo wala ma dogo te kuma ne jon sra na alanya ti sra fo nya urujo i mana nyefen wo fen na adama don bi sranya e ti sranya parce que isra na alanya me fana man chade alanya sranya abin neka ma atangono de be kon baraka fo ma bisa o kon be bodon fi mani jema be ba do fana ni sare ti segi mais est ce que mimi fo atola est ce que chaman dambola chaman dandola de mais saya kon ko kon yera kaba o ni ma bina e ka ma do tala samba so segera be kon baro la budda kono bi keska fuito le mais ato chaman dandola de ni chaman dambola ko million balaka kabi a shitike o malaka hakili nyuma ndama la ka ankuna ja wode fana be dansigi ke anga bi jamukana ni ala sonna ma jamukana tawla anya fo nyina chugumina anan karamo bina kuma doni la halaya wara kama ambe awfu danti folimina wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh